Surifla tiliflabaw ami aw bɛɛ lajɛlen fo ka waliɲuman dɔn aw minnu bɛ ka filɛ jamana in kɔnɔ yan ani diɲɛ fantan naani ami aw bɛɛ lajɛlen fo ka waliɲuman dɔn aw ka lajɛli kɛcogo ɲuman na an b'a fɔ ko Alahu Taala ka hɛrɛ kɛ ani aw bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen kɔ an y'a fɔ aw ye Cunga kɛmɛ k'i wuli ni sarababa dɔ ye o ye saraba jumɛn o de ye an dɛmɛbaa dɔ bɛ yen n'o de ye Musa Danbɛlɛ ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Musa Bijouterie ale bɛ feere kɛ suguba kɔnɔna na rue Brielle de Lui ni tɛmɛna Bukari Keyita ka Luxe Beauté da la i bɛna se carré fɔlɔ min ma n'o b'a carré tɔgɔ wele ko rue Brielle de Lui ni sela ye ni Musa Danbɛlɛ a bɛ ɲɔgɔn ye o tuma na n badenw Musa Danbɛlɛ a ye chaîne garantie den 20 a y'o de di Cunga ma ko Cunga k'o di mɔgɔw ma fi sabililayi a chaîne kelen o kelen a valeur bɛ t'i jɔ 4000 na o sigiyɔrɔma 20 a y'o de di bon o tɛmɛnen kɔfɛ n badenw ɲininkali ye 3 ye ɲininkali kelen o kelen n'i y'a jaabi carte b'an bolo an b'o d'i ma a bɛ ci Musa Danbɛlɛ ma k'a ka yɔrɔ ɲɛf'i ye i bɛ t'i ka chaîne garantie minɛ min valeur bɛ t'i jɔ 4000 na ɲininkali fɔlɔ o tɛ dɔwɛrɛ o de ye ɲininkali kɔrɔ ye an ye min kɛ tɛmɛnen na a ma sɔrɔ nka hali bi o de b'an bolo an t'a bila fiyewu f'a ka sɔrɔ an ka ɲininkali fɔlɔ an ko nin ye ji den de ye nin ye nka n'i y'ale mɛn ji la dɔrɔn a bɛ sa o jaabi ye jumɛn ji den nka n'ale mɛnna ji la dɔrɔn a bɛ sa an ka ɲininkali filanan an ko 60 bamanankan na a bɛ fɔ cogo di ɲininkali sabanan an ko 70 bamanankan na a bɛ fɔ cogo di k'aw ka ninnu fɔ cogo di fɔ an ye ni ala ye maa o maa garisɛgɛ ninnu jaabi la i ka da la k'a fɔ n'i kɛra muso ye i parila ni chaîne garantie min valeur bɛ t'i jɔ 4000 na n'i kɛra cɛ ye fana i k'a bila i kunna k'a fɔ k'i muso fana parila ni chaîne garantie ye min valeur bɛ t'i jɔ 4000 na ni a dɛmɛ bɔra Musa Danbɛlɛ yɔrɔ an b'a fɔ ko Alahu Taala ka sugu diya ala ka laɲiniw sabati ni ala sɔnn'a ma baara an bɛna daminɛ n'a tigɛla min na jeliw n'o ma balima o tuma an ka don sugu kɔnɔ ne fa an cɛ kɔri baasi foyi t'i la baasi foyi tɛ n y'a dɔn ne ye chaîne garantie min valeur bɛ t'i jɔ 4000 na k'a di e ma k'e ka taa di maa ma n y'a dɔn o bɛ diya e kosɛbɛ o bɛ diya n ye fo k'a dan tɛmɛ a diyala n ye ne fa nin ye ji den nin ji den nka n'ale mɛnna ji la dɔrɔn a bɛ sa o kɔrɔ ye di de ji den n'ale mɛnna ji la ale bɛ sa tiɲɛ na n tɛ se k'o n t'o kɔrɔ dɔn n t'o kɔrɔ dɔn awɔ tɛ jɛngɛ dɔɔnin karamɔgɔkɛ ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na i ni baraji merci an ce ba an ce kɔri baasi foyi t'i la baasi tɛ n na alhamdulilayi n y'a dɔn e tɛ cɛ gana ye kɔni n tɛ cɛ gana ye a diyala ye ni ne ye chaîne garantie min valeur b'i jɔ 4000 na k'a di i ma i ka taa di kɔmuso ma o tɛna diya ye a bɛ diya n ye ni fɛn bɛɛ ye nin ye ji den nin nka n'ale mɛnna ji la dɔrɔn a bɛ sa i t'o kɔrɔ fɔ n ye n k'i ka chaîne garantie d'i ma ji den n'a mɛnna ji la a bɛ sa o ye senkɔrɔjugu de ye o ye senkɔrɔjugu ye ne kɔni ka laɲini o ye senkɔrɔjugu ye karamɔgɔkɛ ala k'an ni i bɛɛ lajɛlen kisi senkɔrɔjugu ma nka anw ka jaabi ye min ye o ma sɔrɔ dɛ ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na merci merci ne fa an cɛ kɔri baasi foyi t'i la baasi foyi tɛ n na ni ne ye chaîne di e ma k'e ka taa di maa ma yɔrɔ a na diya e ye kojugu o diya kojugu o diyala n yɛrɛ 60 bamanankan na o tun bɛ tɔgɔ dɔ fɔ a ma 60 ne ko i bɛ se k'o fɔ an ye wa n k'i ka chaîne garantie d'i ma 60 bamanankan na n tɛ se k'o fɔ a ye o tuma e tɛ fɛ maa ka pari wa n fɛ maa ka pari kɛ mais ni mun fana dɔn i t'o dɔn a diyala n ye ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na merci karamɔgɔkɛ an cɛ denbaya kɔri baasi foyi t'i la alhamdulilayi ni ne ye chaîne garantie min valeur b'i jɔ 4000 na k'a di e ma k'e ka taa di kɔmuso ma so yɔrɔ a na diya e ye o bɛ diya ye a parili kɔni ka di e awɔ o ka di n ye o diyala n ye nin ye ji den nin ji den nka ale mana mɛn ji la dɔrɔn a bɛ sa komi anw ye denmisɛn an tɛ fɛn caman dɔn i t'o kɔrɔ fɔ anw ye wa n k'i ka chaîne d'i ma o ye adamaden ye adamaden i mana mɛn diɲɛ kɔnɔ cogo o cogo i na sa don dɔ la o ye ne ka jaabi ye n y'a dɔn e tun bɛ fɛ maa ka pari sa awɔ nka ala m'a latigɛ karamɔgɔkɛ ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na merci karamɔgɔkɛ an cɛ n b'a n cɛ kɔri baasi foyi t'i la baasi foyi tɛ yen nɔ ni ne ye chaîne min valeur bɛ t'i jɔ 4000 na k'a di i ma k'i ka taa di kɔmuso ma so ye n y'a dɔn a na diya e ye kosɛbɛ o bɛ diya ne ye kojugu a diyala n ye ne ko bamanankan na u tun bɛ tɔgɔ dɔ fɔ 70 ma 70 tun bɛ wele tɔgɔ dɔ la
i ti ɲɛma i ko o tɔgɔ fɔ an ye wa an k'i ka chaîne d'i ma. ayiwa bamanan fɔlɔ 70 u tun b'a fɔ a ma ko kolon 70 ya fɔlɔ bamanan u tun b'a fɔ a ma ten tɔ. kolonkisɛ 70. kolonkisɛ 70 u tun b'o fɔ a ma ten. o ye ka jaabi ye. o ye ne ka jaabi ye. o tun ye san 100 ni mugan ye. Bon n'i ko ko n ye san hakɛ min ye i mana fɔ hali san 200 ko n b'o bɔ n bɛ sɔn k'a fɔ ko n b'o bɔ sabu ka d'a kan ni cɛkɔrɔbaw bɛ sigi ka baro kɛ. a diyara n ye an kun kɛn bɛ ka min k'a jaabi e ma se o ma ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na merci ha merci. karamɔgɔkɛ an ce. n b'an ce. kɔri basi foyi t'i la. basi tɛ yen nɔ. n y'a dɔn anw ka musokɔrɔba parili ka di e ye kosɛbɛ. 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 o diyara n ye. ni ye ji den de ji den nka n'a mɛnna ji la dɔrɔn a bɛ sa ne bɛ fɛ k'o kɔrɔ de fɔ ne ye n ka chaîne d'i ma i ka t'o di n ba ma so ye. n ma se k'o kɔrɔ dɔn dɛ. n t'o kɔrɔ dɔn. tuma i t'i fɛ ma ka pari ya. n t'o kɔrɔ dɔn. n t'o kɔrɔ dɔn. ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na merci i ni baraji. ne fa an ce. n ce. kɔri basi foyi t'i la. basi foyi t'i la. ni ne ye chaîne di e ma k'e ka taa di ma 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 k'o kɛ k'a pari n y'a dɔn na diya e kɔnɔ. a bɛ diya n kojugu. awɔ. ɲininkali dɔ bɛ n bolo n'i y'o tɛnku na n'i y'o jaabi n na chaîne d'i ma i bɛ t'o di ma ma ni ji den nin n'a mɛnna ji la dɔrɔn a bɛ sa o kɔrɔ ye di de. o ye gulɔmina ye. gulɔmina n'a mɛnna gulɔmina dɔrɔn gulɔ b'a faga. o ye ka jaabi i ka jaabi ka ɲi kojugu nka an kun kɛn bɛ ka min k'a jaabi i ma se o ma ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na merci ne b'a anu la. n tɛ anu la yɛrɛ tilen. kɔri basi foyi t'e la. basi foyi t'e la ala ka jɛ. ni ne ye chaîne garantie min valeur bɛ t'i jɔ 4000 na k'a d'e ma i k'i yɛrɛ pari n'a ye n y'a dɔn o bɛ diya e ye kosɛbɛ. walayi o bɛ diya ne ye kojugu kojugu o bɛ diya ne ye yɛrɛ yɛrɛ de. o ti baasi ye 60 tɔgɔ dɔ tun b'a la bamanankan na o tɔgɔ fɔ n ye dɔrɔn n k'i ka chaîne garantie complet 4000 ta d'i ma sisan i k'i yɛrɛ bari. 60 o kɔrɔ 60 ye o jumɛn ye. 60 tɔgɔ dɔ tun bɛ fɔ a la bamanankan na e t'o dɔn wa. bon an ye tabusi ye dɔɔnin n'i ko 60 an b'a fɔ dasi 60 i ka ye an b'a fɔ dasi 60 mais 60 nin julakan wɛrɛ la tiɲɛ yɛrɛ la ne t'o dɔn. awɔ. ne ba e kun parili kun ka di ne yɛrɛ ye koyi nka ala m'a latigɛ ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na ala ka sugu ja merci ha merci ne b'a la. n se yɛrɛ tilenna somɔgɔw dun. kɔri basi foyi t'i la. basi foyi tɛ ne na. ni ne ye chaîne garantie 4000 ta kelen d'e ma n y'a dɔn a bɛ diya e ye kosɛbɛ. a bɛ diya ne ye yan. awɔ. a diyara n ye ne ba nin ye fɛn dɔ de ye ji den don nka n'ale mɛnna ji la a bɛ sa i t'o kɔrɔ fɔ an ye. ji den wa awɔ n'a mɛnna ji la kɔni wajibi don a bɛ sa. diɲɛlatigɛ diɲɛ kɔnɔ i nana dɔrɔn saya ye wajibi ye saya ye labuda ye i ka sigi n'a ye o ye tiɲɛ ye. ne ba i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ala ka hakili ɲuman d'an ni ma hali bi i ni baraji nka n kun kɛn bɛ ka min k'a jaabi i ma s'o ma ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na i ni baraji ha karamɔgɔkɛ a ni ce. an b'a ni ce. kɔri basi foyi t'i la. basi foyi tɛ alhamdulilayi. ni ne ye chaîne garantie min valeur bɛ t'i jɔ 4000 na k'a di e ma k'e ka taa di gatigi muso ma n y'a dɔn a bɛ diya e ye kosɛbɛ. a bɛ diya n ye kosɛbɛ. a parili kɔni ka di ye. parili ka di n ye mais muso suturalen fana ka di n ye. o diyara n ye nin ye ji den nin ji i bɛ ji kelen kelen dɔn wa o den n'a mɛnna ji la dɔrɔn a bɛ sa i ti ɲɛma i k'o kɔrɔ fɔ an ye wa. a kɛ to i ka segin question in kan. ji den nka n'ale mɛnna ji la a bɛ sa o kɔrɔ ye di de. ji den n'ale mɛnna ji la a bɛ sa o ye gɛlɛya ye. o ye gɛlɛya ye. gɛlɛya kelen kelen ya. gɛlɛya kelen kelen o ye. pati ala k'an ni kisi gɛlɛya ma. jaabi ma kɛ sɔrɔ fɛn ye ha ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na merci merci. ba an ce. n b'a ni ce. kɔri basi foyi t'e la. alhamdulilayi rabil alamin. ni ne ye chaîne garantie min valeur bɛ t'i jɔ 4000 na k'a di e ma k'e ka taa di maa ma n y'a dɔn na diya e ye. alhamdulilayi kosɛbɛ ni maa min y'i sɔn o bɛ diya i ye kɛ. o diyara n ye ne fa nin ye ji den nin n'a mɛnna ji la a bɛ sa
komi aw ye maakɔrɔ ye aw hakili cɛrilen don I ti ɲɛma ye ko kɔrɔ fɔ ya jiden kɔni fɛn o fɛn bɛ dugukolo ko kan ni dafɛn kɔni don kɔnɔ a mana mɛn cogo to kɔni I bɛ sa I bɛ ji la I tɛ ji la I bɛ sa o sabu mun na Ala subahanahu wa taala y'a fɔ Alikuranɛ ko kullu nafsin za'iqatul mauti n'i ma fɛn bɛɛ bɛ saya nin o kɔrɔ tɛ jiden o kɔrɔ tɛ jiden saya kɔni ye wajibi kɔni ye ne ye min ye o y'o ye ne fa tiɲɛ yɛrɛ la ma foyi fɔ ni wulibali tɛ Ala k'a n'i dɛmɛ I y'anw sɔn hakilila ye ni baraji ha nka anw kun kɛn bɛ ka min k'a jaabi ta in ka ɲi dɛ nka I ma se an ta in ma Ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na merci merci karamɔgɔkɛ an ce n ce basi foyi t'i la alhamdulilayi ni ne ye siyɛnni garanti di e ma k'e ka taa di madame ma so yarɔ a na diya e non a bɛ diya n ye kosɛbɛ a bɛ diya n ye o diyala n yɛrɛ ye ne ko 60 bamanankan na tɔgɔ dɔ tun bɛ fɔ 60 ma I t'o tɔgɔ fɔ n k'i ka siyɛnni d'i ma dɔrɔmɛ 60 tɔgɔ dɔ tun b'a la tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn dɛ o tun bɛ tɛ fɛ madame ka pari a ka di n ye a ka pari mɛ n t'a dɔn awɔ Ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na merci ma Anula basi foyi t'i la basi foyi tɛ ne somɔgɔw dun denbaya ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ ka kɛnɛ n tɛ alhamdulillah ne ba ɲininkali dɔ de bɛ I denkɛ bolo k'a tɛnku I la n'i y'a jaabi siyɛnni garanti a valeur bɛ t'i jɔ 4000 na m'i ci Musa Danbɛlɛ ma a b'o d'i ma Fufalaki Hayidara kanu kama o ɲininkali tɛ dɔwɛrɛ nin ye jiden nin ji kelen kelen den nka n'a mɛnna ji la dɔrɔn a bɛ sa ne bɛ fɛ k'o kɔrɔ fɔ n ye o bɛ n nafa kosɛbɛ n'a mɛnna ji nin ye fɛn dɔ de ye n'a mɛnna ji la a bɛ sa est-ce que o tɛ jɛgɛ ye jɛgɛ to ya awɔ n y'a dɔn jɛgɛ ko ne ye jɛgɛ ba san ka d'e ma sa na diya ye a bɛ diya n ye a bɛ diya san ka di a bɛ diya n ye yɛrɛ awɔ Ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na n'Ala sɔnna a ma jɛgɛ sɔngɔ n'o di y'a mɛn I ni baraji merci ne ba Anula nse Anula kɔri basi foyi tɛ yen basi foyi de tɛ an bolo yan n y'a dɔn labɛn ka di aw ye kosɛbɛ kosɛbɛ ni ne ye siyɛnni garanti 4000 ta kelen d'e ma yɔrɔ a na diya ye kojugu o bɛ denmisɛnninw nisɔndiya yɛrɛ kosɛbɛ a diyala n ye ne ba 60 bamanankan na tɔgɔ dɔ b'a la ne bɛ fɛ k'o tɔgɔ fɔ ne ye n k'i ka siyɛnni d'i ma e ko 60 bamanankan na mugangana 3 wa mugangana 3 o de ye ka jaabi ye ne ba n y'a dɔn ka siyɛnni kun d'e ma tun bɛ diya ne yɛrɛ koyi nka jaabi ma kɛ sɔrɔ fɛn ye Ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na I ni baraji ha a diyala n ye ayiwa n balimaw a yɛrɛ bɔra k'a ye an bɔra ka min yira aw la sisan tunga tako filala kɛnɛ nin ye an ye o kan ɲininkali tun ye 3 ye an ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ o de ye n ko nin ye jiden n'ale mɛnna ji la a bɛ sa o jaabi a ma sɔrɔ an t'o jaabi fɔ o ye f'a ka sɔrɔ an ka ɲininkali 2nan 60 bamanankan na tɔgɔ dɔ a tun bɛ wele tɔgɔ dɔ la bamanankan na k'a k'o tɔgɔ fɔ an ye a jaabi ma sɔrɔ n'a jaabi ma sɔrɔ an tɛ se k'a kɔrɔ fɔ aw ye an ka ɲininkali 3nan o de ye 70 ye 70 o fana tun bɛ wele tɔgɔ dɔ la bamanankan na o fana jaabi a ma sɔrɔ ayiwa garanti siyɛnni kɔni bɛ yan nka taaba t'a la fɔlɔ dɛ garanti siyɛnni min ni a valeur bɛ t'i jɔ 4000 na 4000 ni Musa Danbɛlɛ ka dɛmɛ don Musa Danbɛlɛ ale ye bijouterie siyɛnni feerelaw don muso ka masiriw feereba don Musa Danbɛlɛ an b'a fɔ ko Alahu taala ka sugu diya Ala ka garisigɛw foni ani a mago bɛ min na diɲɛ ani lahara Ala ka o nɔgɔya ayiwa tungaw filɛbaw ni Ala ye siɲɛ wɛrɛ yira an na an bɛ tɛmɛ ni nin baara kelen ye ka aw la nisɔndiya wasalam Chuka!